ani tile balima maliyanw an bɛ maliyɛn den cɛman ani musoman bɛɛ lajɛlen fo a balimakɛ n'aw kɔrɔkɛ n'aw den don kati kunnafoni asa national tilegan in na an bɛ mɔgɔ min fɛ ale tɛ mɔgɔ dogolen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ni bɛɛ lajɛlen b'a fɔ ale ma ko poivron rose madame Vichar an b'ale fɛ bi ka d'a kan jatigɛ wale min kɛra an ka jamana kɔnɔ bi a dogolen tɛ mɔgɔ si la donc an sera madame Vichar ma n'o ye poivron rose ye an n'a bɛna dakuruyan fila fɔ hali ni video tɛna diya parce que sugu kɔnɔna réseau man ɲi donc an bɛ foli da yɛrɛ ma a bɛ foli kɛ fɔlɔ madame Vichar i ni ce. nse kati kunnafoni m'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulah wa barakatu. n bɛ n ka fani bɛɛ lajɛlen fo n kanubaga bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ n ka association n'o ye sigida ɲɛta n ka foli belebeleba b'a ye n kɔrɔkɛ yɛrɛ Siyaka Dumuya Lafiya Sisogo kati kunnafoni bi foli tɛ janya parce que madame Sidibe Worokiyatu Dumuya madame combat la vie chère vraiment n wulitogo sɔgɔmada in na a ma diya n ye tout à fait kati kunnafoni foyi tɛ anw bolo ni Mali tɛ siga t'o la ne tɛ Mali bila mɔgɔ si ye m'o fɔ dɛ siga t'o la ne tɛ Mali bila diɲɛ mɔgɔ si ye wa ne ka tenitigiw ne t'u bila diɲɛ mɔgɔ si ye siga t'o la ne bɛ vie chère kɛlɛ kɛ o ye n ka droit de parce que ni gɛlɛya kɛra n bɛ bɔ ka gɛlɛya fɔ mais mɔgɔ wɛrɛ ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na bi an kan vraiment nin ma diya n ye bi siga t'o la maliyɛn bɛɛ ye fa kelen ba kelen de ye yɔrɔ foyi t'an bolo ni Mali in tɛ siga t'o la surtout n ye mun mɛn Kati bi wallahi ani aéroport ta kati kunnafoni a ye n ka bi journée bɛɛ tiɲɛ i b'a dɔn ne mana fajiri seli ne bɛ n da ne tɛ sɔgɔmadafɛ mɔgɔ ye ne wulila 10 11 heures kuma de n ko n bɛ n ko ka na butigi la messages bɛ ka don kun ne ko n ko mun kɛra ko Rokiya ko mɔgɔ juguw jadisiw k'u taara Kati kan attaquer n ko c'est incroyable vraiment ne b'a dɔn sécurité min bɛ Kati k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ taa bi an kan a ma diya ne ye dɛ an bɛ dugawu de kɛ Ala k'an kalifa parce que mɔgɔninfin n'i ye tasuma y'i sigi ɲɔgɔn ka bugu la i bɛ ji de ɲini mun b'a faga Kati kunnafoni n'i ma wuli k'a faga a bɛ s'i yɛrɛ ma Mali ko bɛ togo min bi maliyɛn bɛɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni mɔgɔ sɔmina mɔgɔ jugu la i kɛrɛfɛ kuma jugu bɛ mɔgɔ min da kati kunnafoni ka kuma lamɛn dɛ n bɛ k'a lamɛn Rosi nin lamɛn c'est important tout à fait parce que mɔgɔ jugu ninnu bɛ k'an senkɔrɔ u ni an kɛrɛfɛ mɔgɔw de bɛ collaborer u ni an kɛrɛfɛ mɔgɔw de bɛ baro kɛ n'i sɔmina mɔgɔ la ko diinɛ fasali kɛlɛ b'a bolo ko hakilina jugu de b'a la kati kunnafoni t'a fɔ an ka tenitigilakaw ye m'a fɔ ka taa baga mɔgɔ dɔ ma dɛ maliyɛn ta fɛnɛ o b'a la ni réclame ni compte b'i ni dɔ cɛ m'o fɔ dɛ mais i sɔmina mɔgɔ la ko jadisi don kɔn joona ni moto de b'i bolo k'i ka moto ta i ka taa tenitigi dɔ wele ka na a tigi ka so yira o y'a ko kɛcogo ye i tulo b'a la parce que janfa kɔlɔn tɛ se don kelen dɛ mɔgɔw bɛ ka ko ɲini yɔrɔ wɛrɛ i b'a sɔrɔ ni mɔgɔ jugunin dɔw b'an senkɔrɔ yɛrɛ a bɛ se ka kɛ senkɔrɔ a bɛ se ka kɛ bɛɛ senkɔrɔ kitɛli kɛ anw ye sugulamɔgɔ de commerçants ye n'i sɔmina mɔgɔ la kati kunnafoni ko hakilina jugu de b'a la t'a lase an ka faamaw ma faamaw pɛrɛnnen don su ni tile ni faama ka jan taa polisiso dɔ la polisiso bɛ Bamakɔ fan bɛɛ i ka taa polisi saba minɛ ou bien bezi pick-up dɔ a ka taa tigi kama parce que i b'a dɔn mɔgɔw bɛ ɲinɛ ko kelen de kɔ kati kunnafoni maliyɛnw yɛrɛ dama an k'an bolo di ɲɔgɔn ma nin bɛɛ de bɛ ko in kɔnɔna la parce que Mali kɛra togo togo Mali y'anw faso de ye an tonso juru de bi yan an tɛ Mali labila n'an kɔlɔsi ye ne bɛ n ka vie chère kɛlɛ kɛ dɛ n bɛ n ka dumuniko kɛlɛ kɛ mais jamana ko ne pɛrɛnnen don a kama 24 heures sur 24 heures wallahi kati kunnafoni nin ye ne ka bi tile goya parce que ne filɛ nin ye ne bɛ komi waraba de n bɛ ɲi bɔ n denw na mais n tɛ sɔn mɔgɔ ka gɛrɛ n denw na ne bɛ se ka vie chère kɛlɛ kɛ ni sɔrɔsiw cɛ mais k'a fɔ ko mɔgɔ bɛna dantɛmɛ walesiw ma wallahi i bɛ ne jɔlen ɲɛ sira la n'i bɔra i bɛ ne jɔlen ɲɛ sira la Mali de ye ne ka priorité ye ne tɛ Mali bila dugu si ye parce que ne fa kaburu bɛ Mali la yan ne ba kaburu bɛ Mali la yan ne ka butigi bɛ Mali la yan ne ka so bɛ Mali de kɔnɔ yan
ne a fi ngona be dumuni fe yo fo de menga dumuni ko keleke men tenga nyamogo la bla mo ko ede tout à fait nenga nyamogo ka ko anga fini no ko be ko sokone ande me ka fo ko ntem blue control wa mo ko bi ku control an to tigi fe sikatola vrai dire kati kuna foni ni majaibi na majaibi me duwa de ke nyu khalifa ala de la ala me badiri kelaja muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala kani jadi su mine janfa fenfe ba kokoro ala ka janfa poyi an jigi be ala de kan ala kani janfa poyi amina rabbi mogo mana na kibina kungo sa awma ala ki malo mali kona malien be fakele mbakele sikatola anga koron fe mogo fene mogo be ka ta jahaditi koron fe mogo maku faka ala ku malo sikatola fagalim be ka koron fe ya rabbi ala ka tigu malo amina rabbi ala ku malo ibala kale ko seliba kalo kletan lama ku ke pampara pa jia mogo ku ye pampara pa rosi awo pampara pa ejuma rosi kile mana bo o ka jugu ni o be bede watch sigato kuma o te tiens ni kile bora mogo be se ka kile kumina da se ka ne te faso bla ne ka kela koni menga famau goro ka dobo dumuni pirila u ka dobo isansi pirila talike bi kati kuna foni sogo kulo be kema wolon vladi biduru de la kema wolon vladi biduru a rosi bilaki sugaro kulo kema ni binani te bara fledala mali fampe wa ambari ko wulile gele abe ka ke volcan de volcan chiko de rosi ka yele amaro ko wulle do de bo fonda la obi do de be farada ima fo yala fola parce que ambari ko ya ngap ko be tien Sambara, ibe sambara ni bara mnganga ke sangono. Abe damne November, December, Janvier ba sono sambara be bana. Kati kuda foni al ni marché be de ma fin ne marché be di ema eta fait. Ni ma marché soro November, December. Imana mu soro Janvier o imprévu de nan feudi. Bon ambariko dona malika janvier le 9 janvier an manga to ambari ko kali 2 mois soran parce que on te se ka supporter a jedanga économique ambari ko bane ne sa malio mena geleyai mais orosi e ko sugo klu kera kema wolon vlani biduru o goro bayira e munu tu ka nasongo ere dafalen soro korle se fa ulube je sugo ko ka ke jega wusu al ne rebe bebe no de du sisa ay orosi e mango du ne ay ne be ke exemple de ouais tout à fait o de kay ni be geleya kele iba yira moko la jega wusu sanite foyi ya famwa jega wusu sani jega wusu be po afa ande o nanya du fe na kan moko goloma mais munye tuluye kati kuna fona nga kuma tulukola tulu be julla ya tulu mu yirila ngo wakele ni keme duru 5 litri bi o kera wakele ni keme wolon vlai kalo kele ni biche ay al ima fo yala folo le gae yo ple o kera bina nani chefan o kera bisa pasabai chefan dengele bisa baba mako fambe chiko di chefan meira ngadu eurozi ni bina ndi de magata butiki na te chefan buru sorotu ibe biduru de dama na eurozi anga draka ko bna ga chiko di ante na moni mi moni fina eurozi no fena kulo kera kemeni tan ko ka moni mi nyo folo dale no be chiko di ouais engrais te tout à fait engrais te ambe engrais mboresa wa sabani keme duru wa nani wa fulani keme duru kati kuna fono engrais kera wa wolon fulani keme duru de wa wolon fulani keme duru wa wolon fulani keme duru wa engrais te mali kono bi ame yoro mi bi engrais ko sa wara me malo sa dala mu ngachani nyinantai ay gela dam na le ne mais orozi aw munu nga wuli ka jona ko chesri visher keleli mais aw kele nu ka mune buluda ni koina pour que do se ka boni fan amena se fa mauma mais bitanga to kle flenga te parce que dusuka si bana ataki mkera bi ay ko be nige bonena parce que ne ka kelere mali de bene nyani GFM be ko fie de nyo kuma fie yafo wallahi kati kuna fo nele kunya don ko ni ataki kera bi ne kunte bonga dafe mon bole ni sele le tugu kono wele la ya ika TikTok fanu merci mo ko be ka de wele ka renseignement ni ngali kenna ene era dunte ko nyedo o be renseignement ne be mu ko nyedo vraiment ayen dusu kasi ko ne munya do ne kume bike jour de repos de kandaka sunogo parce que ndusu kasi da ne te fait foi kane ka mali soro kati kuna fo ni mali de bene nyani GFM be wa mali de ne ka priorité ni mogo makara mali la
ibene yinye wallahi ne beni jadi su danga ala togo mu bu bolo de bene bolo ala togo nyuma ere teke nunu bolo mogo bi ala togo bi bolo te marfa takata mogo ere toro mogo ala togo bi bolo ite mobili fa bomna ite mobili fa bomna kata mogo ere attaqué sigato kuma la Rosie ya famwa mogo ala togo bi bolo wallahi tata bi mogo ni fi nyogon ka dans ce cas nunu ya Antonio bi oui Antonio de ala ko tere nunu tate ala koy mais Rosie ego ko ala togo do be bulu mais Rosie ni ma fatiya do taka nunu danga ubiye ka fendo kalawnga kunu tu de kalawka dugu klafe kulu o juma he kunu tu dugu klafe seli ara kan do be mbolo 3h30 be wulide wallahi ka Mali Khalifa alala ka nunu danga ba yoro yere la no Rosie jamana inti sarasro ay me fora bi koni me ner kane te Mali plagier foye wallahi nga kele mba ke parce que mes autorité ou ka dobo dumuni pirila ou ka dobo sugaro pirila ou ka dobo Mali pirila mais ni nana kimina Mali kele iba on nyesira la antanga mogo labla mogo chier sigatola antu labla de ante mogo ka intérêt la ame tiene ko am ko mana ke toko am pe de Malien am pe chekelen dende am pe ke muso kelen dende wa ante Mali bla mogo ye antanga fama bla mogo ye onanga fama ba bonyogo na na ante so mogo re kana bianka o kuma tala mais Rosie o kosani na ika fanundo ya fo na kumu ka tifie no o ye fantanye comme ibulu le kokoroma dun no o ye dabalo wi u ko ma ko me ko katik no funa tsika fo tani Rosie na comme na katsika présenter député no fo ko pa ke ebe kelemin ketan kaka cha la fe ne duna Mali bloma ko no ye assemblée nationale ko est-ce que ko ministre mi menyeshi anga fenkuma ko est-ce que kuma be etno interpeller assemblée ko no pour que dobse ka boda dumuni dabalo pour la kubi kibe sirangi kamo député no fedi ayinte sira kati kuna fonika ni question jarai inshallah rabbi mena politique ke association fla de bembolo Mali nyeta sigida nyeta afla be nyeta kai nyeta ka be koko la segingotola mena politique ke 100% ka do debi ndete to debité blongono de mais nga moko association belebele flambe mbolo la fia Sissoko bola Chaka Dumia bola atoko bolen flengo Dirissa Cissé bola Isufu bola Chekumar Toloba bola Chekumar Nampo bola moko belebele munu pembolo nga association kono homme de confiance Aisha Maïga benga femme de confiance mudo debite blongono sogo pirika jigi tulu pirika jigi sugaro pirika jigi malo bi kerankerana Malien bebe klena fara duni malo de malo be ka yele de kati 24 kati kuna foni iba foko kabako bopi dona taina semaine wara amena do visher kuma ere kono mais bi ame doni bo kuma la parce que anga moko ne ere dusuka sileno bi komi keranga moko la bi wallahi moko munu nana ni moko be jela ba mako kona ya ala ku pe malo wallahi amina rabbi ami wallahi ala badiri kelaja Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ka badiri kɛlɛ ja an ka faamaw la mais même kangari mun da faamaw ye u kana ɲin'u yɛrɛ kɔ u kana ɲin'u yɛrɛ kɔ o ye conseil ba di ka du u kana ɲin'u yɛrɛ kɔ dɛ mɔgɔ ni bɛ janfa hey janfa ɲɛ ka jan dɛ janfa ma ɲi u kana ɲin'u yɛrɛ kɔ wa u ka dɔ bɔ u ka communication na minnu bɛ réseaux sociaux kan armée monte à puissance armée monte à dereba an k'a bɛɛ bila anga nyesi ko nyeyini ma anga jugumala nyeyini anga kelebaga lini ka to sigatola odi kai ani John rebe kelela kati kuna foni odi yini ngali yaraye ani John do atigi bobo mi yana nga to téléphone kofe eri be arbe mota puissance eri be video ke ajoro foite malié ouais tout à fait ni ko inkera bi onu video manu kelenduya a partager die moko kai okera nere monaran partager ni la biama janye e tuko de Rosie wallahi parce que ni me moko la jugube moko la oui tiens kati kuna foni ke moko chama mamu ko moko chekai ni tasuma bliga fina akaduye bilaki kati 24 kati kuna foni ni be aramade nyini moko ni fini mai kati kuna foni fembe nyegebe do fo moko ni fi nyegebe ba kono
mɔgɔ caman b'a fɔ k'i ka mobili cɛ ka ɲi ni gasoil bɔ a kan k'a mɛnna a ka d'a tigi ni essence bɔ a kan k'a mɛnna a ka taa tigi o de la communication ba don o don armée monte en puissance an ka vidéoman k'a jɔ u k'a jɔ dɛ u k'an kɛlɛbaga ɲini fɔlɔ an ka kow ɲɛɲini jugu jukɔrɔ k'a ɲini karisa bɔra minɛ bɛ mini n'i ye mɔgɔ o mɔgɔ ye kumakan ɲuman t'a da duguci kuma b'a da duguci kuma ye mun ye u bɛna renseignement de ta n'u tora kuma misɛnnin na i b'a dɔn ko hakilina ɲuman tɛ nin na wuli ka se faamaw ma a ye na ni minɛ parce que mɔgɔ jadisi fɛn fɛn bɛ kɔrɔn fɛ u bɛɛ ni dɔ bɛ communication la Mali kɔnɔ yan Mali yɛrɛ kɔnɔna na Katiba la ne t'a dɔn dɛ Ala de b'o dɔn mais Rosi ni ma ni kuma tilennen fa ye ne t'a dɔn Ala de b'o dɔn mais an ka ko ɲɛɲini dugu ma o ye tiɲɛ ye kati kunnafoni n'an y'a ɲini dugu ma an bɛ ɲɛ sɔrɔ a la o ye tiɲɛ ye mɔgɔ kɛlɛbaga ka fɛɛrɛ ka bon a ka bon mɔgɔ o mɔgɔ bɛna cu mɔgɔ kan ta wallahi mɔgɔ ɲuman tɛ o ye tiɲɛ ye mun b'a tigi kɔnɔ Ala de b'a dɔn mɔgɔ kɛlɛbaga ka fɛɛrɛ ka bon dɛ mais Rosi sisan duwawu jumɛn de b'e bolo an filɛ nin wagati min na sisan k'a kɛ nin colonel Duru ye n'o ye Asimi ni colonel Maliki Jaw ani Moribo Kone ninnu ye ladilikan jumɛn de b'e bolo nin wagati in na k'a ɲɛsin u ma ani ka conseil d'u ma ka duwawu k'u ye bon ne kɔni bɛ ladilikan mun f'u ye n b'u kalifa Ala de la n'i ye mɔgɔ kalifa Ala la kalifa banna o ye tiɲɛ ye foyi tɛ se ni Ala tɛ ne ni olu yɛrɛ parce que anw yɛrɛ jɔrɔlen don n'an yɛrɛ suguba kɔnɔ yan o siga t'o la o tɛ tiɲɛ ye o ye tiɲɛ ye lakana maliyɛn bɛɛ kan ka jɔrɔ n'i yɛrɛ lakanako la maliyɛn bɛɛ o ye tiɲɛ mais Kati n'a fɔra k'anw ka kan bɛ Kati o de ta ma diya ne ye walayi o y'i jo ye Rosi parce que anw bɛ sunɔgɔ ka Kati de garanti Kati de ka garanti kɔnɔ bon u ka jantu yɛrɛ la minnu bɛ gardi kɔnɔna la u kana sunɔgɔ u kana ɲinɛ u yɛrɛ kɔ u ka surveiller kɛ 24 heures sur 24 heures ni sunɔgɔ bɛ mun na u k'a fɔ ɲɛmɔgɔ ye a ye na remplacer ɲɛmɔgɔw fana k'a fɔ ok u ka to ka faveur di gardiw ma remplaceli ka kɛ u ka t'u ɲɛna 24 heures sur 24 heures ni dɔ sunɔgɔra u ka taa da dɔ ka na remplaceli kɛ u kana wo misɛnnin foyi to yen hali ɲinɛ wo k'a bari ɲinɛ wo fila Rosi o kɔrɔ b'a yɛrɛ u tɛ fiɲɛ bɔda sɔrɔ bilen dɛ ayi fiɲɛ bɔda ye mun ye kɛ adamaden k'u yɛrɛ kɔlɔsi u ka to ka surveiller kɛ parce que ne jadisi ninnu ka ko sɔgɔmada joona de ka d'u ye sɔgɔmada joona de ka d'u ye 5 heures wagati 5 heures 6 heures fayiri seli wagati u b'a dɔn sunɔgɔ b'an ka mɔgɔw ta tuma min na an ka mɔgɔw ka to ka remplaceli kɛ ni sunɔgɔ bɛ dɔ in na u k'a fɔ chef ye mɔgɔ wɛrɛ k'u remplacer o de cɛ ka ɲi i y'a faamu wa n b'u kalifa Ala la Ala min tɛ kalifa tiɲɛ Ala ka maliyɛn bɛɛ kalifa Ala k'an kisi ni ɲɔgɔn jahadi ma Ala ka barika don an na ka barika don i yɛrɛ ka Kati 24 la Kati kunnafoni na i lamɛnbaga ni cɛ ni muso ne yɛrɛ ka sigida ɲɛta n kɔrɔkɛ Saka Dumuya Tiyani Mayiga n ka foli bɛ bɛɛ ye Kati kunnafoni don nata in na an bɛna kuma dumuni ko kan mais bi an ka bita in kɛ duwawu ye Ala k'u kalifa Ala min ye badiri kɛlɛja Muhamadu Rasululahi sallallahu alaihi wasallam Ala k'u kalifa Ala ka ko in bɛɛ diya u la Ala k'an ka kɔrɔnfɛla la kalifa an ka cɛden minnu bɛ kɔrɔn fɛ Ala k'u fɛnɛ kalifa Ala ka barika don Mali la foyi t'an bolo ni Mali in tɛ an bɛɛ ye maliyɛn de tonso juru kelen barajuru kelen Ala ka Mali dɛmɛ wa an tɛ Mali bila mɔgɔ ye an yɛrɛ dama b'a bɔ ɲɔgɔn ye dɛ mais an tɛ Mali labila ne kɔni ta ye n ka dumuniko kɛlɛ ye dumuni ka di dɛ Rosi ala i ma sɛ dun bi yan bi sogo de gɛlɛyara sinon sɛ dɔɔni dɔɔni de fara l'o kan mais Rosi ne bolo k'e bɛ sɛ dun kuma bɛɛ kɛ awɔ mais n bɛ dumuni falen de ne bɛ hali kunu ne ye to dun dumuni bɛɛ kɛ ala Rosi bɛ to dun de bilayi to dun ma kaba to ne b'o dun dɛ Kati kunnafoni ka jɛgɛ ba k'a la awɔ i y'a faamu dumuni de ka di tale Rosi ne bɛ dumuni de fɛ dɛ walayi o y'i jo ye vraiment n bɛ dumuni fɛ hali o de la n bɛ dumuni ko liti la hali bi n bɛ dugawu kɛ Ala k'u kalifa Ala k'anw yɛrɛ kalifa maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an ka kɔrɔnfɛ mɔgɔ Ala k'u bɛɛ kalifa Ala ka nimaniya di ka barika don i ka Kati kunnafoni na ya Rabbi Ala k'a kɛ sanbala ɲɔ ye assalamu alaikum wa rahmatullah. Ok, merci beaucoup.